Lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jeje sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ kunnafoni lasɔti ma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazara san an baladan k'a fɔ kalo fɔlɔ janvier kalo don bi y'o tile 19 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ fɔcogo la laseli laban an baladan k'a fɔ dɔw ko arajabama kɔnɔ bi ye o tile 5 de ye jate la san kalo 6 don hejira san 1442 san dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ sini o janvier kalo tile 20 ye labɛnw bɛ senna fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la lakanabaliya bɛ o waralen bɛ kurumari kɔnɔ na Mali lakana tigilamaw ye fɛɛrɛ kɛ ni k'u tɛgɛ da walejugu kɛba dɔw kɛ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ka taa se bi CNT kɔnɔ na min ye ka dɔ k'a fɔ furajɛla fanga kulu min bɛ yen n'olu sigilen bɛ ka dɔ k'a fɔ u ka baara ni ka se ka kow latigɛ n'o ye CNT ye olu kɔni kɔnɔ na o ɲɛma ye welekan bila k'a fɔ ko maa dɔw bɛ CNT kɔnɔ na kulu bɛ ka hakilila dɔw ta k'o hakililaw kɔni k'i ka dɔn k'o tɛna kɛ sababa ye k'o hakililaw tɛ olu hakilila ye o kuma min na n'o kunnafoniw dira o kɔfɛ CNT maa dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ kulu kɔni kɛrɛnniyana ko ale ta ka sara yɛrɛ fɛ bilen kunnafoni ye ɲɛfɔli kɔnɔ ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasuma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ kalan k'a fɔ lakanabaliya bi kurumarina lamini kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ Mali lakana tigilamaw ye u ye wulikajɔba kɛ ka na farabugu an b'a k'a fɔ ale kɛrɛdaw fɔ minnu dalo kɔnɔ na an ka lakana tigilamaw kunna seningo ka na kunungo fɛ wulikajɔw dɔw sen fɛ u y'u tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ bolimafɛn dɔw n'i y'a sɔrɔ n'o ye moto dɔw ye ka tiɲɛni ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ dankari maaw la o maraw kɔnɔ na u ye tiɲɛni ta ka ɲɛsin u ma k'u ka minɛ dɔw kɔni ka se k'olu daraki o kɔfɛ k'u tun kɛlen bɛ ka dugujukɔrɔ mugu don yɔrɔ caman na u ye fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ lakana tigilamaw ka fɔ la k'i ka dɔn ko ka se k'o bɛlɛlen kɔni k'olu dɔw bɛɛ tiɲɛ o kɔfɛ yɛrɛ ka tila k'i ka dɔn k'a fɔ moto dɔw minɛ n'i y'a sɔrɔ adamaden dɔw fana minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye maaw ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ waleyajugu kɛli kɔni n'u b'o sira kan ko maa dɔw b'u bolo u y'a yɛrɛ k'a fɔ hali bi u bɛ fɛn fɛn nɔfɛ bi e ka dɔn jamana in kɔnɔ na olu kɔni mana dɛmɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛtaw la ko basigi ni lafiya fasoden bɛɛ lajɛlen b'o nɔfɛ cogo min na k'o bɛ sabati an bɛ dugawu de kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ na bi bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka zona reporter kɔni o yɔrɔ ci min kɔni n'a daminɛnen bɛ bi e ka dɔn a bɛ ka ko maaw bɛ kule la o n'a tabali kɔnɔ na baara in kɔni ko a tigɛ jɔ dɛ kunungo u ye sangaso dɔw ci kunungo yɔrɔ dɔw cira yɔrɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ yɔrɔ feere ka girin kosɛbɛ kunungo yɔrɔ ciw sen fɛ maa dɔw bɛ i ka dɔn k'a fɔ u jɔra u ma se ka b'u nɔna dɔw yɛrɛ bɛ olu bɔra ka bɛn u ka yɔrɔ citɔ la k'a fɔ bi ko yɔrɔnin kelen min foyi t'olu bolo ni nin tɛ ka tila ka n'o ci cogo dɔ kɔni na kelen bɛ bi daba wuli ye bi bɛɛ lajɛlen kamana gɔnnen bɛ an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔ bi fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ bi bunadamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na n'i y'a sɔrɔ faso de bɛɛ lajɛlen bɛ k'o fɔ o bɛ kɛ sira o sira fɛ ala ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ ka basigi ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔ kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ bi ko n'i ye Gawo marabolo lajɛ bi a yɔrɔ caman bɛ yen bi k'i k'a dɔn ko sariya tigilamaw kɔni bɛ ɲini ka n'u don ye ka ban u kɛlen bɛ k'a kɛ bi ko hali bagan dɔw n'o ye misi yɛrɛ i tɛ se ka mara n'i y'a sɔrɔ misi kelen i bɛ 100 de sara o y'a jaga ye o kɔni kɛlen bɛ sababu bi ka se ka suna tigɛ bɔ maaw ɲɛna bi waleyajugu kɛbaw kɛlen bɛ ka yɔrɔ kɔni k'a k'u ta ye k'a fɔ ko diinɛ kɔni e ka dɔn b'o matarafa yɔrɔ dɔw la maa caman kɔni jɔrɔlen bɛ bi ko an ka jamana kɔnɔ tuma min na n'i y'a sɔrɔ fanga ndomo jatigɛ bɛ sɔrɔsilakaw bolo bɛɛ lajɛlen bɛ ka nisɔndiya k'a fɔ ko ni sɔrɔsilakaw nana kɔni ko waleyajugu minnu bɛ kɛ ko fu bɛ siri o dan na k'o waleyaw to sen na tuma min na n'o fanga kelen bɛ sɔrɔsilakaw bolo wulikajɔ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa caman kɔni yɛrɛ k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔ bi ko wulikajɔ min bɛ sen na ni jateminɛ minɛ k'a ko bila basigi ni lafiya minɛ kɔnɔ hakilisigi kɔnɔ ko a dɔ bɛ dɔ la k'i ka dɔn maaw bɛ ka sira fɛn min an ka jamana ko la k'e ka dɔn bi o jasira kɔni k'a bɛ sɔn ka kɛ jasira ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a tɛna ban nin waati in na dɛ kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ dɛ bi anw ka jamana bɛ basigi sira o sira fɛ ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ bi an b'a la k'a fɔ CNT
o sigira CNT sigili min kɛ an baradan k'a fɔ tuma min na ni CNT sigira n'o ɲɛmaaba kɛra Maliki Njaw ye ale tun y'a yira k'a fɔ maaw bɛ girinka minnu kɛ k'a fɔ Faransi jamana kɔni k'olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko CNT maa dɔw b'o la k'o kɔni o tɛ olu hakili bi u ti jɛn n'a ye a y'o kɛ communiqué min ye bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ta fan fɔ k'o ko to sen na Adama Jarani bɛɛ lajɛlen kama bɛn ale ko k'o kuma min bi ka fɔ dɛ k'i k'a dɔn k'o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko maa kɔni b'olu minɛ olu k'i sago ye k'o kɔni kuma t'a la wa CNT yɛrɛ wari min bi sara la $1,500,000 don ale t'a fɛ bi a t'a fɛ sini a ye kuma min fɔ filɛ. An ye kuma min daminɛ k'a fɔ ko nin bingali wale min bɛ anw ka jamana kan maliden dɔw bɛ se ka sɔrɔ hali tubabu gɛntɔ ka jɔnya juru bɔ Mali kan maliden dɔw ko ayi ko an ka to jɔnya juru kɔnɔ donc mɔgɔ dɔw bɛ yen o adamaden sugu bɛ yen diɲɛ kɛlen don i b'a fɔ waranikala golo jɛma ani finma ni dɔw sɔnna ko ka bɔ jɔnya kɔnɔ o wagati la i ka sɔrɔ dɔw fana bɛ yen fugariya de ka d'olu ye u ka to jɔnya kɔnɔ olu ka kuma kana aw tɔɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka jamana kɔnɔ an bɛ wuli ka jɔ min na kabiri Ibrahim Boubacar Keita mara cogo juguya ni fɛnw kan an bolo an ye min kɛ o bɛ dɔ bɔ quand on parle de la France Afrique an bɛ magala jugu fila la kɛnɛma jugu ani sokɔnɔ jugu dɔw bɛ na k'u bɛ combat distraire ka ɲɔgɔn former fɛnɛ pour que nin kɛlɛ in bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na nous ne sommes pas des PlayStation k'i bɛ commande ta k'i bɛ X digi an bɛ passe kɛ i bɛ carré digi an bɛ tir kɛ non anw tɛ commande an tɛ téléguidé k'a fɔ an ye nin kɛlɛ bila e ta na e ye jɔn ye i yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ jumɛn kɛ o de ye ɲininkali e bɛ ka jumɛn kɛ tu es malien fais ton combat et laisse-nous tranquille o kuma de bɛ f'u ye i bɛ kalo combat min fɔ e ye mun k'a la ka tɛmɛ jɔn kan tu es qui e de bɛna leçon dicter anw kun i y'an don kɛlɛ la i y'an dilan attention par rapport au CNT anw ka message c'est un message clair ni Mali bɛ ɲɔgɔn bolo i n'anw bɛ ɲɔgɔn bolo n'i ye Mali bila i t'an nɔnɔ an t'an basi bi anw yɛrɛ bolo y'an wele CNT la c'est parce que an bɛ ka kɛlɛ min kɛ Mali ko la o kɛlɛ de don an bɛna taa an ye min kɛ bɔlɔn kɔnɔ fantanw tɔɲɔli ka jɔ injustice ka jɔ yurugu min b'an ka jamana kɔnɔ o ka jɔ Faransi bɛ binni min an ka jamana kan o ka jɔ an bolo an bɛ ka t'o kuma de fɔ ja finman ka ɲi bilenman ma ye o de bɛ CNT kɔnɔ n'o de bɛ yen maliyɛnw y'o seere ko CNT sara 1,500,000 de je m'en fous de 1 franc quoi sara bɛ bɛn 1,500,000 de ma à 1,500,000 n'i y'a multiplié par 15 22,500,000 je ne toucherai pas à 1 franc CFA du CNT ko annoncer peuple malien bɛɛ ye on s'en fout an donna kɔnɔ pour que ka jamana de servir i bɛ taa i jɔ an ye i bɛ ka taara cogo min na ni cɛ o cɛ i jɔ an ye i taa cogo bɛ juguya n'o ye i bɛ ka taara cogo min ni cɛ o cɛ i jɔ an ye k'i jɔyɔrɔ ye nin ye k'i tɔgɔ ye nin ye k'e bonya ye nin ye i taa cogo bɛ juguya n'o ye c'est pas la prison qui va nous intimider non loin de là u ye Modibo Keita faga est-ce que kɛlɛ jɔra ka bɛɛ wele Mali yɛrɛwolo bɛɛ le 20 janvier an bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka bɔ à partir de 14 heures Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali fantan naani bɛɛ ka bɔ le 20 janvier pour que ka se ka an faso bɔ bolo la o wele de tun b'an bolo ka lase bɛɛ ma an jigi dalen an ka kunnafonidilaw kan k'u bɛna an ka kunnafoni na se a seyɔrɔ la ka gilets jaunes fo u y'a jira an na ko vraiment an ka peuple malien bɛ kɛlɛ min na ani peuple wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn bolo donc nin y'o témoignage de ka jira anw na. Ni kun bɛ tali kɛ Adama Jarani bɛɛ lajɛlen kama bɛn nin tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na Faransikɛw ka fini nɛrɛmugulamatigi minnu bɛ yen olu wulila ka jɔ kɛ ni kana faraw kan lajɛrɛ in senfɛ ka yira k'a fɔ n'Ala ye sini janvier kalo tile 20 yira na u bɛna bɔ sini fura foyi kɔni t'olu ka bɔ la ni Ala sɔnna ma ka yira k'a fɔ Faransi ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'o kɛlen bɛ maa o maa hakilila ye k'i ka dɔn ko o kɔni ye ɲɛta ye ka ɲɛsin jamana ma olu n'i don wa ni o tɛ maa o maa hakilila ye olu ni tɛ bi u ni tɛ sini wa ni Ala sɔnna ma baara in kɔni foyi kɔni tɛna bali sini k'o bɛna kɛ an bɛ dugawu de kɛ a mi o a foro ni bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ye dɔ ka ci kɔnɔ Mali ka ɲɛta bɛ bɔ sira min fɛ a kɔnɛ na Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an bɛ taa Espagne maliden minnu bɛ Espagne kɛrɛnkɛrɛnnenya Sajan Konare bi Mali bilama bɛ cogo jumɛn de la olu bolo an ka lamɛn. Ne ye Sajan Konare ko ka bɔ Naramar la mais an bɛ Espagne yan. Sajan Konare aw ye maliden ye a sigilen bɛ jamana kɔkan na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Espagne jamana kɔnɔ na bi Mali ko bɛ cogo di aw bolo jamana kɔkan na. An kɔni y'a jate dɔrɔn position min bɛ Mali la tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛni fanga bonyana gɛlɛya in de fɛn tɛ ka bɔ a la fo dɔ de bɛ ka fara a kan don o don. An kɔni bɛ dɔ fɔ min ye o ye sɔrɔdasiw yɛrɛ de ye parce que mɔgɔw yɛrɛ jigidayɔrɔ ye sɔrɔdasiw ye ne y'a min faamu
fɛn min ye accord ko ninnu ye IBK y'a siɲɛ jamana y'a si nana a bila jamana kan mais n'aw yɛrɛ nana dɔn k'a fɔ ko min bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana ma ou bien min bɛ se ka na ni jamana farafarali ko ninnu ye vraiment aw y'o yɔrɔ ninnu ɲɛɲini ni aw dɛsɛra ka olu bɔ a la diɲɛ tɔn de y'a fɔ k'a ka kɛ ni diɲɛ tɔn y'a yira k'a ka kɛ mais ko min bɛ se ka ne ka jamana ten n tɛ se ka don diɲɛ tɔn fana ka diɲɛ kɔnɔ o kan dɛ ne bɛ min f'u ɲɛna u yɛrɛ de b'u jɔ u ka hadamadenya jɔyɔrɔ la o ye accord ko ninnu ta fa ye ni min bɛ jamana tiɲɛ a bɛ se ka yiru la tiɲɛ yɛrɛ la n'an ko an bɛ nin kɛ nin waleya laban o laban a bɛ laban ka na ni jamana yɛrɛ tiɲɛni yɛrɛ ye an tɛna se ka o waleyaw kɛ a ka ɲɛɲini dɔw ka bɔ a la min ye jamana farafarali yɔrɔ ninnu ye ne tɛ sɔrɔsiw nɛgɛ na dɛ ne t'o fɛ dɛ o ma bɔ yen fɛn min fɛnɛ karamɔgɔ ninnu ta fa ye n'o ye diko ye yalima kɔrɔ jumɛn yɛrɛ b'a la fɔlɔ ni faamaw filila aw bɛ se ka bɔ karamɔgɔ k'a yira faamaw na a bɛ nin taabolo min na nin bɛna ni ɲagami ye ka don jamana kɔnɔ a bɛ se ka problème se jamanadenw ma wa aw bɛ se ka wuli k'u wele k'o kuma f'u ɲɛ k'o kangari da n'u ye mais aw ka nin don o don bɛ fanga na yan fɛ nin ka na yan fɛ an na dɔn na bi an na fɔ o ma ɲi o na taa o ma taa aw bɛna dɔ représenter bɔ ne ka jate la nin tɛ diinɛ baara ka ta waleyaw ye quoi parce que ninnu tɛ ala ka sariya kɔnɔ ne bɛ diinɛ min dɔn a t'o kɔnɔ vraiment u k'a lajɛ u k'o ko ninnu de ɲini ka dabila parce que jamana bɛna ka ci de i bɛ kuma caman mɛn histo ninnu na k'a fɔ ko nin wari in kɛ nin wari ko in bɛ ta bon ni yɛrɛ ye saya de ye ne fɛ quoi nin ka taa nin ka na a b'a fɔ dɔ ka taa o ma taa dɔ wɛrɛ ma na aw n'o bɛn bɛ ko kelen de kɔ o cogo kelen de don n'o jamana bɛ se ka bɔ bolola cogo jumɛn n'o jamana bɛ se ka ɲɛma jɔ cogo di bon sɔrɔsiw yɛrɛ fana aw yɛrɛ fana sɔrɔsiw a k'a dɔn aw ye sɔrɔsiw de ye aw de bɛ se ka diinɛmɔgɔ bɛɛ kumande komi justice de aw bila baara la fo que aw k'o yɔrɔ in de dɔn aw kana taa don fɛn kɔnɔ taabolo min n'i y'a sɔrɔ a tɛ se ka jamana sariya latilenna quoi aw kana don kɔnɔ n'aw m'aw yɛrɛ kɔlɔsi o la aw bɛ cɔrɔ dɛ ka min sisan a manifestation caman daminɛnen filɛ o fɛn min ye faransi gouvernement manifestation in ye a ye to ye jamanadenw k'a kɛ parce que nin ko in yɛrɛ gɛlɛya ka se nin ma faransi nɔ don an kana ɲɔgɔn nɛgɛ accord ko o a kiriti karita o a bɛɛ ye faransi nɔ ye u ka hakilimaya ko ɲɛɲini nin ko ninnu na quoi kana kɛ dɔrɔn an b'a kɛ dɔrɔn min m'an jɛ an kun na dɔrɔn an b'o kɛ min m'an jɛ an kun na dɔrɔn an b'o kɛ bon ko sɔrɔsiw ka nin ko ninnu ɲɛɲini k'u sen bɔ nin na dɛ mɔgɔ tɛ se ka don fanga na k'i jɛngɛnna ko n'i ma halaki hali karamɔgɔya min filɛ nin ye n'i donna na n'i jɛngɛnna walayi k'i sigi k'a lajɛ aw tɛ san sɔrɔ a bada n'a tigi ma laban ka degun mɔgɔw fɛ ala ka diinɛ t'o fɛn ye k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka don a la k'a fɔ k'i b'a kɛ kalabandenya la ko bonya bɛ k'i kɔ o tɛ se ka kɛ o dafɛn si tɛ se o la ni mɔgɔw bɛ ka lamɛnni kuma fɔ a ye lamɛn ka min kɔ ma taa kɛ kolankolon ye quoi n'a fanga dɛsɛra min na a ye na a k'a jira jamanadenw na bon aw fana ko cogo di n'i bɛ mɔgɔw hakilila ɲini i bɛ se ka ko kɛ yɛrɛ k'a sɔrɔ a tɛ digi maaw na mais n'a kɛ ten maa hakilila ɲini fɛn bɛ ko kɛ ni yɛrɛ ye ten jamana min bɛɛ de jɔrɔlen bɛ n'a nana kɛ cogo dɔ ye sisan n bɛ taa min a ye hakili sɔrɔ nin ko ninnu na a kana kɛ anw bɛ président ɲɛna anw ye sɔrɔsi o tɛ a y'a kuma ta ka taa da assemblée kɔnɔ a ka bɛnkoda k'a jira bɛɛ la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Sajan Konare kan ye Nara marabolo kɔnɔna na murujanga don a bɛ Espagne kɔnɔna na bi an bɛna ko minnu bolo la Maliko la o de nin an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana ala ka basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ wara ka sira fara ɲɛfɛ dɔɔni fɔcogo la dagaba kare yɔrɔw la an b'a lɔn k'a fɔ n'i bɛ taa Segu sira la i Kiniyanfala fɛ i ɲɛsinnen Segu ma i Kiniyanfala fɛ Yirimajɔ don o kɔni kabini sanjan an b'a lɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni de bɛ yɔrɔ in nɔfɛ ko faso ta kun don n'i y'a sɔrɔ olu tun kan ka kɛ an ka mɔbiliba olu jɔyɔrɔ ye o kɔfɛ a yirala k'a fɔ k'a tɛ se ka ko ye k'a donna dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ maa minnu sigilen b'a kan o n'a ta bɛlen ko dɔ de kɔni kelen bɛ ka kɛ bi fo ale ka fantanw gɛn ka bɔ ye u kɛlen kɔfɛ ka san caman kɛ yɔrɔw la san bi hakɛw kɛ yɔrɔw la ka tila ka na bɛn u kan kɔni kelen bɛ gɛlɛyaba ye bi an b'a lɔn k'a fɔ u ye fara ɲɔgɔn kɛ musolaka ninnu ka taa se cɛlakaw ma u ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a kɛnɛ ka Siri Kulubali tun bɛ yen a ye ɲininkali ta ne ka ɲɛ Sitan Dunbiya ma Sitan Dunbiya kuma min fɔ u filɛ. Ne ye Sitan Dunbiya ye Yirimajɔ wara ka sira fara la ne fa degun b'anw kan bi o ye dugukoloko degun ye anw bɛ yɔrɔ min na komi bi anw fɛra ka ban anw b'an ka saya kasi kɛ anw kɔni sigi yan bi ani bi cɛ a bɛ san 30 da la anw nana saw faga ya k'an kɔsɔnw faga ya ka ɲamanw cɛ o bɛɛ kɛra k'a ban tuma min na cɛ dɔ nalen filɛ ka na baga anw ma ko wari b'ale kun se b'ale ye jigiya b'ale ye k'ale ta ye anw ka dugu yɛrɛ kuturulen ye a bɛ tari joli bɔ o ye cɛ jumɛn Burama Kulubali ka bɔ Amdalayi Aseyila a n'a kɔrɔkɛ Siyaka u y'an tɔɔrɔ dɛ n'an ko k'u m'an tɔɔrɔ walahi an ye nkalon tigɛ anw bɛ nin kɛlɛ na bi denw wolola kɔnɔ olu kɛra mɔgɔya kɔnɔ fɔ bi an bɛ nin kɛlɛ kelen in na ni yɛrɛ cɛ in nana don anw ka don fɔlɔ min na a da cidenw nana n'u donna du min kɔnɔ u bɛ dutigi tɔgɔ n'o jamu ɲini an bɛ dutigiw tɔgɔ n'o jamu fɔ ne ko n ko nin ye mun baara daminɛlen ye papiye bɛ aw bolo a bɛ mɔgɔw ɲininka cɛ ko de ma ko baasi foyi t'a la ne ba ye hakili sigi ko aransayiman de don k'a bɛ komi dɛmɛ dɔ ye faamaw bolo k'a ɲɛsin fantanw ma dɔw ko ni sigida mɔgɔ ma hakɛ dɔn o dɛmɛ tila man di
ko o dɔrɔn pere don olu bi mɔgɔ hakɛ ɲini ka mɔgɔ hakɛ dɔn ka taa di faamaw ma o ma tɛmɛ tile 15 kalo kelen kan ne nana bali mun na IGU ni tenitigiw kɛmɛ ka ɲɔgɔn kunfa kana tew marifa bɛ kun b'u bolo a don kana don anw ka sigidara 11h a y'a sɔrɔ anw ka cɛ bɛɛ taara baarayɔrɔ la anw n'an ka denw dama jatigɛ bɛ ni k'anw musolakaw faga anw kɛ telila k'an ka cɛw wele yanni cɛw kɛ na o y'a sɔrɔ u taara anw kɔni bɛ nin degun kɔnɔ yan bi ani ɲinan ka jan dɛ dɔ y'a san tan kan Mali kɔ n'a ɲɛ kɔni anw b'a ɲini Ala n'a ka kira fɛ u k'a kɛ Ala n'a kira kama k'anw ka damakisi nin mɛn k'anw dɛmɛ Ala ye k'anw dɛmɛ kira anw bɛɛ denbayatigi aw sera fanga tigilamɔgɔ ma ko senfɛ anw sera fanga tigilamɔgɔ ma anw ni Burama ye min kɛ Cour suprême na a bɛ siɲɛ 10 bɔ n'a ye na convocation di an b'a fɔ an tɛ sɔn an bɛ taa Cour suprême na a fɛn fɛ k'a tɛ sɔn a bɛ segin ka na dɔwɛrɛ d'a ma tuguni kɔ an n'an taara dɔrɔn a yɛrɛ t'i ye a ka kuma tigilamɔgɔ o fana t'i ye o tuma Cour suprême mɔgɔ olu b'anw labila an bɛ segin an bɛ se ka 207 ɲɛ 4 5 kɛ mɔgɔ la sɔgɔmada kelen ka taa tribunal kɔnɔ an ye san 1 kɛ o la ne ka kumakan b'a min ye k'a fɔ Mali faamaw ɲɛna faama fɛn fɛn e kulo de sitan dunya kumakan na bi i k'a kɛ Ala n'a ka kira kama k'a kila sebaya kama ka anw n'an ka fantaniya lajɛ k'anw dɛmɛ ka se an bɔ Burama bolo a bi n'an kan an b'a lɔn k'a fɔ sitan dunya tun ka ɲi nin o kɛnɛ in ka kuma bara dira professeur Daɲogo ma ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka kuma min fɔ o filɛ ne tɔgɔ ye professeur Daɲogo n sigilen bɛ Yirimajɔ Kadɔbugu ni Waraka sirafara la Pɔrsɛgi kɔnɔ sigida in a sigili daminɛna depuis 1978 san biko don an sigi m'an ka sigi lafiya la 2004-2005 kabi kɔfuguna kɔnɔ bɛ fan 12 la don dɔ an balila ka gardiw ni fɛnw ye ko Mali jamana an ka sigida in da k'u bɛna kɛ Pɔrsɛgi ye o Pɔrsɛgi ko kɔnɔ an dugumaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sira kɔ n'an ɲɛ a sɛbɛn bɛ n bolo yan an ye o deliliw kɛ kɛlɛ tɛ fantan ni faama cɛ an yalala ka don maa dabi don dugukolo kɔrɔ Mali kɔnɔ k'a daminɛ Kafuguna kɔnɛ ɲɛnama ma ka taa Kulukoro fɛn o fɛn dabi don dugukolo kɔrɔ an damana ka s'a bɛɛ ma k'an ka damakɛsi kɛ u la Pɔrsɛgi ko Alahu Taala tɔɔrɔ o la u kun ko japonɛw bɛna financer olu bilara ka na terrain kan olu nana u ko Mali faamaw n'a ka Pɔrsɛgi jɔkun ye ko ka mobilibaw jɔyɔrɔ dilan ko k'a bɔ dugu kɔnɔ nin kɛra dugu kɔnɔna cɛmancɛ ka ban anw tɛ se ka wari don nin na a don Kafuguna kɔnɛ wele ko professeur ko an jigi kun bɛ tubabu mun kan k'u bɛna Pɔrsɛgi nafolo ba k'u ko k'u tɛ se k'a kɛra dugu kɔnɔna ye ka ban jɛw y'a sɔrɔ gouvernement soɲanibaa dɔw de kun ye titiri dilan ni Pɔrsɛgi ye dugukolo ta dɔrɔn u bɛ t'u ka titiri ja État ɲɛ État bɛ u indemniser kuma min na ni Pɔrsɛgi ko nana dabila an sigi ma musow b'an ka daraka ko la waati min na gendarmew ni policiers ni gardiw ni huissiers nana don du o du ka na sɛbɛn di an bɛɛ ma ko yan ye dɔ ka titiri ye Siyaka Kulubali mais a dɔgɔkɛ ye Burama Kulubali o de tɔgɔ bɛ sɛbɛn o la komi Siyaka ɲɛrɛ maliyɛn don mais a sigilen tɛ Mali kɔnɔ n'i y'a natɔ ye Mali kɔnɔ fana bɛna tiɲɛni dɔ kɛ ka taa a sigilen bɛ Abidjan a ka baara ye jaman feere n'i b'a fɛ ka dɔn Mali kɔnɔ i b'a fɔ ko Amdalaye Diamantaire wa ne yɛrɛ balima don dɛ Bɛlɛkɔka don ne ye Joyilaka ye an balimakɛ dama don a y'an wele ka hectare 3 ani dɔɔnin kun don u nana ko kɛ ségrégation faama ko ani sentanko ni setigi ko colonel filan kɛrɛfɛ o b'a cɛmancɛ a daminɛ na o y'a wele bɔgɔ jɛnne kan k'ale tɛ jɛn'a ta ye o y'a kiri k'a kiri ka na a ka kiri bi a annulela tribunal administratif a dossier filɛ a ka kiri min kɛra colonel ta tigɛra k'o baara tɔ tora 2 hectares 74 santiya anw bɛ o kɔnɔ mais setigi bɛ cɛ co dun ka muso co dun Waraka goudron a kɛ bɛ k'o fana tigɛ anw kɔni bɛ min bolo sisan a ye bulldozer wuli ka na bulldozer wulila ka na don min na ka na yan cili kama a don surasi maa 200 ani maa 20 o nana ka na an ka cili daminɛ Ala ni sababu ɲuman hinɛ b'a tɔ kun bɛ Mali faamaw la anw kɔni kunkolo bɛ wara da an b'a lajɛ ni hinɛ b'a yɛrɛ Mali faamaw la an tɛna o ye ni hinɛ b'a ma ye o la a m'a laban min na a tɛna k'o ye e ni Mahamadu ya Rasululayi cɛ ni maa min bɛ Segu sira dɔn a du kelen si tɛ bi ko 35 bɛ min sɔrɔ mais cɛ yɛrɛ ka titiri yɛrɛ na mun bɛ n bɛ ka tari min bɛɛ f'i ɲɛna a papier filɛ de ko ale y'a san 35 a bɛ ka du min ci a papier bɛ du 99 ani 9 an yɛrɛ n'a papier présidence bɛ palais la o papier bɛ n bolo olu y'an bila ka na Bacili fɛ yen olu bɛɛ y'u se kɛ Yirimajɔ dugutigilakaw ye olu y'a jira k'u ka forow don u ka attestation de vendu b'an bolo mais ko nin cɛ min nana ye nin ye u t'a fa dɔn u t'a bɔ yɔrɔ dɔn u t'a ka titiri créer cogo dɔn u t'i ɲɛ dɔn a la komi ɲamana tɔgɔ bɛ a papier la dugutigilakaw y'an ci an taara ɲamana dugutigi kama an ye huissier ta o taara ka taa ɲamana dugutigi ɲininka ɲamana dugutigi ko kabi Ala k'u masaw da k'u ma Waraka sirafara mara k'o ye ɲamana ye papier fana kɛra a la papier b'an bolo an nana n'o ye cɛ ko k'a mago tɛ nin si la ko titiri b'ale de bolo wa anw nama kiri kɛ ko 10 siɲɛ kelen siɲɛ fila n'anw y'a bi sabanan anw bɛ taa sɔrɔ a y'an bi hali a t'an bi an yɛrɛ ɲɛna kuma tɛ waritigi ni fanta cɛ koyi anw ka dugu de totɔ filɛ dɔrɔmɛ 5 naare jukɔrɔji la wa bɛɛ k'i sigi ni ko bɛɛ y'a kɔnɔ a bɛɛ da nzana ye a ka tiri kɛra 2006 or que anw bɛ depuis 78 n bɛ fɛn min fɔ suma walahi ni nkalon kelen yera la Ala kana bi dugu jɛ ɲɛna kuranɛ haya don lasagafi don se kɔni t'an ɲɛ Ala kana do se an ɲɛna n'a do kɔni kɛra an ɲɛna a bɛɛ da nzana ye dɛ an balɔdan k'a fɔ kana se ma ka fisa wuli ka bɔ nka professeur Daɲogo ni tun y'ale kan ye a kuma min bɛ senna bi an ka jamana kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ an bɛ nin fɔ k'a fɔ bi n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ na setigiw de ka se yira fantanw na o ye dabaliban ye dɛ jamana min kɔnɔ na n'a fɔra k'a fɔ se tɛ maaw ye o kɛlen kɔfɛ ka dɔrɔmɛ 2 ni kɔlɔbɛ kɔlɔbɛninw kɛ ka n'u ka yɔrɔ jɔ
dɔ bɛna wulikajɔ kɛ san hakɛ dɔ o kɔfɛ dɔ ka titiri bi wa du fɔra ko titiri yɛrɛ ti bɔ k'a sɔrɔ jamana sariya la titiri sariyaw la bɛɛ ka taa lajɛ titiri ti bɔ n'i y'a sɔrɔ sigidalamaw n'olu bɛɛ lajɛlen ma jɛ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen hakilaw dɔn kɔnɛ na dugutigilakaw k'olu ma di olu y'a feere minnu ma o ye ninnu de ye ka tila ka na nin ɲɔgɔn ye bi a cili min kuma fɔra a don an tun bɛ kɛnɛ kan dɔ taara da k'a fɔ ni machine b'a ka du ci a b'a yɛrɛ ci du fɛ o ye dabalibanko de ye nka kɛlɛma bi min deli ka nin fɔ a ye dɔ yɛrɛ tɛ dɛ k'a fɔ k'an bi bɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ la kɔni setigi caman bɛ olu hakili yɛrɛ t'o ye dɛ o de kama a caman bɛ bi o bɛ wulikajɔ kɛ ka fantanw joli min fan balale fɛ i b'a ye banani dɔ b'u minɛ u b'u cɛ ka taa n'u ye jamana kɔ kan u su bi don kɛsu kɔnɔ ka n'an sɔrɔ yan o waati de ye dɔw bɛna jɔ k'u ka ɲumanw fɔ ko karisa tun ye nin kan ye nin kan ye k'o sababu kɛ nafolo min b'a kunna setigi joli bɛ minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ n'a fɔra ko nin yɔrɔ ye sibiriɲɛ kelen dama ye o sibiriɲɛ kelen maa si tɛ k'o makara bilen bɛɛ ko diɲɛ laban sɔrɔ ala k'an ka jamana basigi n'o tɛ bi o de kama sariya ko la an ka jamana kɔnɔ kuma caman ye maaw ye dama k'a fɔra an ka taa i fɛ dɔw dimine bɛ na k'a sɔrɔ u tɛ foyi kalama dusukasi min dar'u kan o de b'u bila k'u ɲaraki ka kɛ an ɲɛmaaw kan walima k'u ɲaraki ka kɛ an ka jamana kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ bi sariya kɔni n'a ma baara yɔrɔ yɔrɔ basigibaliya bɛ cogo mara kɔnɔna na ala ka kelen ɲuman ma n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ bi ka se ka maaw ka da kari u kɔni kɛlen bɛ fɛn bi min sanga wulilen bɛ kosɛbɛ k'a dugu jɛ i ka dɔn k'a fɔ juma sɔgɔmada la u ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka da dɔ kari yirimajɔ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ ala ni radio oxygène kumaso man jan maa min ka da kari la Dramane do a ye kuma min fɔ Siri Kulubali u filɛ. Ne tɔgɔ ye Dramane Traoré ka bɔ Yirimajɔ dɔw bɛ n wele Wurujo sɔgɔmada joona na an sigiɲɔgɔnw balila ka n wele ko u nana sɔrɔ dayɛlɛlen don donc ko n'i y'a sɔrɔ n taara ka dayɛlɛlen to ne ko ayi n bolila ka na n'a sɔrɔ Dakarlen don zone don ne don fɛ yan atelier kɔnɔ donc n y'a sɔrɔ kɔni yɔrɔ woloma fini kalabali fɛn o fɛn bi yan u taara n'o bɛɛ kɔni mais tiɲɛna kan u ma taa ni mansin tora ni fini min ye a hakɛya bɛ se joli ma fini ka ca dɔɔni parce que bazin kɔni t'a mais a bɛɛ lajɛlen ye vaccin ye mais walifɛn na dɔgɔya tɛ a la a ka ca dɔɔni komi nin yɔrɔ la halisa n yɛrɛ ka calcul ma se k'a bɛɛ ye fɔlɔ parce que minnu dogolen yɛrɛ kun u taara n'olu bɛɛ ye ani minnu bɛ kɛnɛma an filɛ biriki gosi yɔrɔ ni kare la donc yanni ka se pont ma n'i bɔra gitɔrɔn na an tɛ se ka fɛn fɔ Dakar waati kan komi n yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw olu ye bitigitigiw ye olu bɛ na 6 heures waati mais k'a fɔ nin heure kelen de la Dakar la ayi mɔgɔ si ma sɔrɔ ka o seereya fɔlɔ ne bɛ se ka mun yɛrɛ fɔ n ko min bɛ se ka na nin o ye halisa denmisɛnw ka dɔkɛbaliya de ye sinon ni yɛrɛ tɔ yɛrɛ tɛna se ka wele bilen ko insécurité jamana kɔnɔ bilen quoi parce que ni yɛrɛ kɔni bɛ kɛ denmisɛnw ni i negelaw ni fɛnw cɛyara i yɛrɛ ma e ko e tɛ fɛn kɛ donc o de bɛ se ka na nin mais ne b'a dɔn ka wele yɛrɛ bila mɔgɔw ma an ka dɔ kɛ quoi parce que ne ke tɛ dɔ kɛ o diyagoya bɛ dɔ dun quoi donc il faut que denmisɛnw an ka wuli an ka baara kɛ an ka nin ko ninnu dabila dɔkɛbaliya de bɛ se ka na nin parce que ne tɛ dɔ kɛ i bɛna ɲɛbɔ i tɔɲɔgɔnw fɛ donc n'i ye ɲɛbɔ i tɔɲɔgɔnw fɛ a bɛ sɔrɔ cogo min na e bɛ se k'o de kɛ min ka nɔgɔ i yɛrɛ ma bon o bɛ se ka wele sonyani in na tiɲɛ don lakana an bɛ don min na ko bi a fanga ka dɔgɔ an ka jamana kan hali n'i y'a sɔrɔ u cɛsirilen don mais halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan lakana ka se ka sabati Mali fan bɛɛ lajɛlen la bɛɛ fana k'i janto i yɛrɛ la quoi an yɛrɛ fana ka fara ɲɔgɔn kan an ka lakana tigilamɔgɔw fana dɛmɛ parce que lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ fana hali n'olu k'u bɛ engagé kɛ nin ko kan a tɛ ɲɛ fo an yɛrɛ de ka fara ko an ka engagé boli. Ni tun ye Dramane Traoré ye an baladan k'a fɔ ni bɛɛ ka ma Wurujo kalalikɛla gɛlɛya min talen filɛ ka ɲɛ sama maa minnu ye nin waleya kɛ yarabi ala ka furabu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ bi coronavirus kuma b'an ka jamana kɔnɔ na bi an ka Haut Conseil islamique ɲɛmaaba Cheikh Ousmane Madani Aidara don labɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ na ni bi ko maaw ka dɔgɔtɔrɔkaw ka fɔtaw k'olu labato u ye fɛn minnu fɔ ka se k'olu bɛɛ lajɛlen waleya Cheikh Ousmane Madani Aidara kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Comme bɛɛ b'a dɔn an fɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Mali ye coronavirus n'o ye bana in ye a bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛ Mali kɔnɔ an ka dɔgɔtɔrɔ minnu n'olu ka baara ye a furakɛli ye a bilama a y'u yɛrɛ siran o la u ye wele da an ka wele da silamɛw ye ani maliyɛn ɲuman bɛɛ bana in an bɛ don min na komi bi fura jɔnjɔn t'a la mais tanga bɛ se ka k'a ma ni Ala ka diɲɛ ye n y'a fɔ n ka kumaw na siɲɛ caman anw bɛ se ka ɲininka seliji farida la an bɛ se ka ɲininka seli cogo la nka n'a sera bana ma dɔgɔtɔrɔw de bɛ ɲininka ayiwa dɔgɔtɔrɔw ye min jira bi ni Ala ka diɲɛ ye n'o de bɛ se ka kɛ kisi ye bana in tɔɔrɔ ma o de ye an ka hijabu don an nun na a n'an da la n'o ye masque ye an k'an janto la an ka bɔli bɛɛ la an bɛ taa sugu la o an bɛ taa misiri la o an bɛ taa zawiya la o an bɛ taa réunion kɛyɔrɔ la o an bɛ taa jama jɛrɛ yɔrɔ fɛn o fɛn na a ɲininen don maliden ɲuman bɛɛ fɛ an ka masque don an nun na o kɔfɛ an k'an tɛgɛ ko ni safunɛ ye fo k'a jɛ ni
sera k'o kɛ kuma o kuma o ka ɲi ɛri fila n'i sera k'i tɛgɛ ko k'a jɛ o ka ɲi o kɔ tɛmɛnen kɔ an kana an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo o k'an ka jɔ nin waati in kɔnɔ ka an da turu ɲɔgɔn na i n'a fɔ embrassement walima collade ko k'o dili jɔ an ka ɲɔgɔn fo ni ɲɔgɔn bolo ye k'i bolo kɔrɔta mɔgɔ ye wa n'a bi sigi fana n'aw ma dɛsɛ mɛtiri kelen kan ka ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ n'o gɛlɛyara o de ɲininen don mɛtiri kelen walima min ka jan ye mɛ a surumani ye mɛtiri kelen ye n'o ma se ka sɔrɔ o tuma na a ka janto bɛɛ ka fɛn don i da la a kana tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo dɔgɔtɔrɔw y'a yira n'o sera ka labato bana in a mana juguya cogo o cogo ni nin labatora a bi ban sisan olu y'a ye ten wa n'a kɛra ten fana ko bɛɛ bi kisi a tɔɔrɔ ma an tun tɛ foyi ɲini bi ala bɛ se ka don an ni bana in tɔɔrɔ cɛ cogo min na silamɛ ni mɔgɔ ɲuman bɛɛ ka ɲini ta ye o ye mun na an k'an jija ni ladilikan ninnu an k'u labato n'an bɛ misiriw kɔnɔ an k'an jija a ka don an nun na ni seli banna an kana an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo an k'an bolo kɔrɔta ɲɔgɔn ye ni nin labatora ka fara ala wele kan ni ala sɔnna an ka jamana ye ala b'a kisi nin bana in tɔɔrɔ ma mɛ an bɛ don min na komi bi o ko bana in a donna mali la wa a carina fana dɔgɔtɔrɔso yɛrɛw olu bɛɛ fara mana an bɛ ala de deli ala k'an kisi mɛ an yɛrɛ ka kisili fɛlɛ tigɛ ni ala farala an kan ka fɔ an yɛrɛ ka cɛsiri ma ala bɛ se k'an dɛmɛ k'an kisi ala ka maliyɛn bɛɛ kisi ala ka diɲɛ bɛɛ kisi ala ka nin bana in ban salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. an baloran k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Seydou Ousmane Madane Aidara la Haut Conseil islamique ɲɛmaaba u y'a fɔ cogo min na bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ bana in ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye hali bi o bana komi n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ sen na a kɛlen kɔfɛ k'an ka jamana sɔrɔ dɛmɛɲɔgɔnya dɔw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔ o dɛmɛɲɔgɔnyaw u y'a yira k'a fɔ mali bɛɛ maa maa bɛ ni dɛmɛ ka kan k'i b'a sɔrɔ dalasi ba 18 don maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɛra a ko ka sigili sen kan o kulu bɛ wele ko jigisɛmɛ yiri an b'a ladan k'a fɔ u ye maaw tɔgɔ sɛbɛn kan e ka dɔn nafolow ma sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kun kamana ganna nka u y'a yira k'a fɔ kɔsa in na u ye sɛgɛrɛw kɔ ka ɲɛfɔli k'a ko kan k'a kɛra ni darula dɔw de nka ko ni ala sɔnna ma maa o maa n'a ka kan ko mali kɔnɔ na bɛɛ bɛn'a sɔrɔ yaasa k'o peratigɛ d'an ma ali sago b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. bi lajɛ kun ye min ye an ye journalisiw wele parce que programme kura min daminɛnen filɛ gouvernement fɛ programme kura in ka laɲini ye mun ye ka dɛmɛ don wa sɛgɛnbaatɔw ni gɛlɛyabaatɔw la bana min nana jamana kɔnɔ yan nɔ a b'a kalama gouvernement y'a sigi sen kan k'o ka dɛmɛ ta ka se tɔw ma o dɛmɛw kɛra fɛn caman kɛra ka ban a b'a dɔn balo di dɔw kɛra mali kɔnɔ yan nɔ courant sɔngɔ ni jisɔngɔ binna yan nɔ fɛn caman wɛrɛw kɛra mais fɛn programme belebeleba yɛrɛ kun ye min ye n'o ye wari di ye sɛgɛnbaatɔ ma o kun ma se ka daminɛ fɔlɔ o de baara bɛna daminɛ sisan nɔ donc sin'o baara ka daminɛ an ye journaliste de wele ka ɲɛfɔli k'u ye parce que an ni bamakɔ maire an n'olu fana kumana ka ban dɔgɔkun nata in na sarali fɔlɔ bɛna daminɛ a bɛɛ ti sara bamakɔ yan minnu fɔlɔ tɔgɔ sɛbɛnna ni enquêteurs taara olu ka duw kɔnɔ k'u tɔgɔ sɛbɛn kɛ olu de fɔlɔfɔlɔ bɛna sara nka n'o bɔra yen nɔ tɔw bi sara an bɛ kalo 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ bamakɔ ka bɛɛ bi sara en tout cas fɛn fɛn tɔgɔ donna programme in na a bɛɛ bi sara n'an bɔra bamakɔ ta la an bɛ taa région fana kɔnɔ an bɛ taa baara kelen min kɛra o baara kelen min na ka kɛ yen nɔ an bɛ taa tɔgɔ sɛbɛnw kɛ yen nɔ maa min n'a ka kan ani min n'a man kan donc ka taa Kayila fo ka taa Kidal maa ma tɔgɔ mana sɛbɛn y'a a fɔra k'e de ni programme ni waleya mun ka kan i bɛ wari sɔrɔ wari min fɔra k'a bɛ d'u ma 18 de don 90 000 francs 18 de don olu na di 1000 na bɛɛ ma fɛn fɛn tɔgɔ sɛbɛnna ko gɛlɛya b'u kan. an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye ali sako ye jigisɛmɛ yiri o ɲɛma don u y'a fɔ cogo min na maa caman kɔrɔtɔlen bɛ nafolo in kɔrɔ a fɔra cogo min na a ka bila u sira kan an ka jamana kɔnɔ bi gɛlɛya kɔni cɛ ne ka kan fura bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min na n'an bɔra ye. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jebu kami lame 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche agalamelula. Radio Bamako 24. an bala k'a fɔ bi sotarama ye fɛn ye maaw bɛ don a kɔnɔ wa ka di maa caman ye ka se ka ta ka t'i kɛ ciw la nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen la n'i ye sotarama ko fɔ dɔw b'a fɔ ten sanga ni waati olu ɲɛra kelen don ka da baarakɛlaw kan walima baarakɛlaw ka kɛcogo o ti maa caman ja ani chauffeur ka taa se sigidalama dɔw ma dɔw b'u ka sira de sotarama kan. an mankan caman ye parantiw ye cogo jumɛn na a dɔw fɛ bɛ marabaliya b'a la quoi parce que i mana don mobili kɔnɔ i dontɔ yɛrɛ fɔlɔ u b'i kunbɛn cogo min n'i jigintɔ u bɛ min k'i la kelen tɛ n'i donna dɔw ka mobili kɔnɔ kumalankolon fɔ banini mɔgɔlankolonya k'o dɔrɔn b'o de kɛ adamadenw na tiɲɛ yɛrɛ la o de b'an tɔɔrɔ. ni mara kɔni sera ka ban a kɛra komi filen falen ji n'a bɔnna a bɛ taa yɔrɔ ka d'a ye
nda fɔlɔfɔlɔ mara la i ka patron den i b'a filɛ komi i dɔgɔnin i ka patron muso i b'a filɛ komi i ba i ka patron o y'i fa dɔ ye so i b'i mara i fa ni ba y'i mara mais i ka diɲɛlatigɛ ɲɛtaga o b'i ka patron de bolo sisan parandiw olu de bɛ chauffeur commandé chauffeur t'u commandé ni parandigi ma sisan i jɔ nin yɔrɔ la e m'i jɔ a b'i neni ale de y'i don baara la ale de mobili ɲini k'i don a la u soirée mobili bɛ jɔ yan nɔ ala ni parandiya kama parandi t'a bolo mobili bɛ jɔ anw ka taa n'anw tɛ drogue dɔn hali sigarɛti ne m'a min o bɛ furakisɛ kɔnɔ u bɛ noir min n'o ma kɛ k'u tɛ walawala e nisɔndiyalen o ye sans dosi de ye min ka di i da ye i b'o fɔ min ka di min ye i b'o kɛ difficulté dɔ nin ye n ye gɛlɛya dɔ nin y'a kɔnɔ parandiya kɔnɔ parce que ne yɛrɛ tun bɛ soto ye kana baara la ka soto ye ka si mobili kɔnɔ fo na kɛ chauffeur ye ni baara jɛra chauffeur min sara n bɛ si mobili kɔnɔ ni dugu jɛra mais an bɛ ka baara kɛ ne ye san kelen nin k'o la ni sotarama kɔnɔ mun b'u yɛrɛ bonya olu bɛ don n'u ka warimisɛn ye u b'i sigi u b'a kɛ ko u bɛ wurudi kɛ parandiya mana ko warimisɛn pour éviter l'histoire u b'a kɛ k'i tɛgɛ jan u b'u ka warimisɛn ta u b'u kɔ don bon an ko mɛn baara dun a man kan ni bɛɛ ye bɛɛ man kan la dɛ an ko mɛn baara ye mun ye mɔgɔ catégorie 3 de bɛ don e filɛ nin ye dɔ bɛna sa ka don mobili kɔnɔ a nisɔndiyalenba don i sago min a b'o kɛ dɔ bɛ yen a ye girilen bɔra so kɔnɔ problème dɔ b'a da la a bɛ taa kun min na o ma ɲɛnabɔ fɔlɔ i kuma dɔw a bɛ énervé dɔ bɛ yen fɛnɛ i man kutu kosɔn a bɛ don k'i tɛgɛ ka filɛ an balola k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye u y'a fɔ cogo min na bi sotarama ko n'a fɔra mɔgɔ hakili bɛ mun ye dama o y'a parantiw de ye an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn faamuya ala k'o sabati n'an bɔra ye bi Bamako kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali bɛɛ lajɛlen vignette baaraw ɲinɛnta in ko a nana kɔfɛ nka cakɛda bɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ a baaraw ko ɲɛnabɔlen Bamako mairie ba la ale ye weleli kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛna o ye Agista Zuledin Maïga ale ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ a dira an ma à partir du 12 di tɛmɛnen kɔfɛ 13h waati vignette nana di an ma fournisseur donc retard kan ka nana ka bɔ jamana kɔfɛ a tɛ dilan yan a bɛ bɔ jamana kɔfɛ donc o transport ko ani dédonnement ko y'a to a ma se ka d'an ma yaro an kan ka sɔrɔ depuis décembre kɔnɔna na moi 31 décembre pour que an ka daminɛ le 2 la mais fournisseur ye retard dɔɔni ta a y'a fɔ an ya ko a tɛ se ka na 2 janvier an ka waatinin d'a ma ale y'a kɛ au moins le 12 a sera ka na kalo tile 12 mairie nana vignette d'an ma yan ani fournisseur u nana ɲɔgɔn fɛ u nana u bila yan kalo tile 12 la u nana di perception ma an ye tile 2 kɛ an b'a compter an n'olu b'a compter ka hakɛw dɔn o la an ye baara daminɛ le 14 janvier an ye feereliw daminɛ mɔgɔw b'a la u b'a la ka taa waati normal a bɛ feere waati min normal la o ye kalo 3 ye ka minɛ janvier la ka taa mars 31 mars la o ye période normale ne kan ka taa par exemple vignette 1200 a bɛ taa o la jusqu'au 31 mars 2021 n'o waati tɛmɛna donc pénalité bɛ daminɛ donc mɔgɔ mun bɛ retard la retardateur donc u kan ka mun sara kɛ 1200 a bɛ kɛ 2400 ye bon o ye pénalité de a bɛ feere fana janvier ka taa fo décembre kalo laban la a bɛ feere o la i y'a faamu b'a la retardateur kɔni ni 31 mars tɛmɛna olu bɛ pénalité sara dɔw mɔgɔ mun y'i ka moto kura san mars kɔfɛ o kɔni i bɛ se ka i ka vignette sɔrɔ taux normal la pénalité t'o la jakartaw comme olu de ka ca jakartaw olu de 1200 ye moto dɔw bɛ yen u ka bɔ ni jakartaw u cylindre u moteur ka bɔ ni jakartaw ta olu bɛ feere 2400 donc moto fitininw fana bɛ yen mun ka dɔgɔ ni jakartaw a bɛ fɔ mun ma Kamiko BBRS ani CT olu ta ye 600 ye vélo ta ye 300 ye vignette y'a ye série 4 de b'an bolo 300 600 1200 2400 mɔgɔ mun bɛ Kolokani ka a y'a ka vignette a Kolokani a nana ka ci la Bamako a ka moto la ni a ka vignette a bɛ se ka yira a bɛ tɛmɛ parce que an bɛ jamana kelen la vignette façon 2 de don mobiliw ta olu ye état ta ye recette de l'état olu bɛ vignette kelen de don fan bɛɛ mais commune ta mairie ta mairie o mairie ani a ka vignette de don donc n'i bɛ commune mun na i ye yɔrɔ mun ka ye i kan k'o vignette de ta i kan k'o vignette de ta mais n'i y'o vignette ta i taara i ka ci la dugu wɛrɛ la i bɛ se ka taa n'i ka moto n'i ka vignette a bɛ marcher. an b'a lɔn k'a fɔ Agista Zuledin Maïga ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na vignette kɔni ka nana kɔfɛ wa bɛɛ bɛ se ka t'i ta cogo min na o y'a baaraw kun de ye n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Yoroso marabolo kɔnɔna na kalan dɔ sigira sen ka cikɛ ko wɛrɛ sɛnɛko ka se k'o baara k'o sabati an b'a k'a fɔ nɔgɔfɛnw b'o la sɛnɛ yɛrɛ yakubali dakurɛ kelen o kɛnɛ kan Anne Marie Goita ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Anne Marie Goita ne bɛ bɔ Yoroso an ye kalan sɔrɔ ka bɔ centre CFP la Yoroso yan
min ɲɛsinnen no bayɛlɛmali ma ka ɲɛsin yiridenw ani nankɔlafɛnw ma an y'o formation sɔrɔ an mɔgɔ min ye ni formation sɔrɔ centre CFP la an bɛ taa mɔgɔ 40 ni kɔ la an de kɛra mɔgɔ ye min ye ni formation sɔrɔ an bɛ se ka yiriden minnu bayɛlɛma ka kɛ sirew ye n'an ko fruits papaye b'a la anana b'a la fo ka taa se pomme ma hali namasa ninnu olu bɛɛ b'a la ɲamakuw bɛ yen dabileniw bɛ yen. an b'a k'a fɔ o kɔfɛ min ye Yoroso marabolo kɔnɔ na cikɛlaw ka ɲɛma sɛnɛ ɲɛma min bɛ yen o ye Mbiya Tarawele de ye a waleya sen fɛ ale yɛrɛ b'i ka datigɛli kɛ ali ka kuma barani na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Mbiya Tarawele n'o ye Yoroso sɛnɛ cakɛda ɲɛmɔgɔ ye. Nakɔ sɛnɛ mɔgɔw kɔni ye nakɔ baaraw daminɛ wa nakɔ baaraw fana bi senna an bɛ waati min na ko bi vraiment a taabolo ka ɲi dɔɔni an bɛ se ka nakɔw sigi bakuruba 3 la. Bakuruba fɔlɔ o ye nakɔ minnu bɛ sɛnɛ u bulu nɔfɛ ni o dɔ ye an b'a fɔ min ma ko lɛti n'o ye salati ye ani su ani sɔbulu kɛnɛ min bolodalen do la ɲina o ye tari 55 ye an kɛlen bɛ ka production min laɲini o la o ye tɔni 400 ani tɔni 95 ye min kan ka bɔ o tari 55 kɔnɔ sigida filanan n'o ye minnu bɛ sɛnɛ u den nɔfɛ an bɛ se ka tomati don la ka gan don la ka foronto don la melon b'o la kɔngɔ b'o la ani aubergine donc kɛnɛ min bolodalen b'an bolo ɲinan o ye tari 100 ani tari 5 ye donc laɲini ye ɲinan ka se ka tɔni 1000 ani tɔni 300 ani tɔni 80 ani 5 sɔrɔ o kɛnɛ la ɲinan nakɔ minnu bɛ sɛnɛ u gili nɔfɛ ani u ku nɔfɛ jaba b'o la salati b'o la pomme de terre b'o la woso b'o la donc o tari 100 ani tari 75 de bolodalen don ka se ka tɔni 3,000 ani tɔni 200 ani tɔni 50 ka o sɔrɔ ni ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc ni bɛ t'i jɔ tɔni 5000 ani tɔni 100 ani tɔni 30 min laɲininen don ɲinan campagne maraîchère san kɔnɔna na ni fana ye bolodalenw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ 100 sarala an ye min sirilen bɛ ka kɛ pour le moment o ye 100 sarala 83 ani 3 fo ka se murumuru 50 ma n'an ko min ma ko taux de réalisation baaraw bɛ senna baara ma ban nakɔ baara bɛ ka continuer nakɔ sɛnɛw gɛlɛya min b'ala Yoroso mara kɔnɔna na min fɔlɔfɔlɔ ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɔ gouvernement ani a dɛmɛjɛkɛ jɛkulu ye min kɛ nakɔ sɛnɛ ta fanfɛla la mais hali bi gɛlɛyaw bɛ yen gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'i ye Yoroso mara ta k'a lajɛ i b'a fɔ nakɔ sɛnɛ gɛlɛya fɔlɔfɔlɔba a gulonnen bɛ jiko de la jiko bɛ kɛ sababu ye nakɔfɛn minnu bɛ sɛnɛ a caman tɛ se ka se a dan na parce que an bɛ ka don funtɛni na sisan i b'a ye k'a fɔ nakɔfɛnw u ka jiko barika bɛna bonya u bɛ kɛ sababu ye vraiment laɲini minnu laɲininen don a ka ca ala fɛ u sɔrɔ man ti ten ka sababuya kɛ jiko ye malgré que sɛnɛkɛlaw engagélen don baaraw bɛ ka kɛ mais a bɛ taa se niveau de la vraiment jiko bi mɔgɔ caman décourager i bɛ taa jardin dɔw la ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma ɲɔgɔn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jiko problème bɛ yen k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔw ka na wula fɛ dɔw ka kɛ na samara fɛ mais o bɛɛ la an b'a ye k'a fɔ jiko problème bɛ jardin kɔnɔna na donc jiko problème kɔni vraiment o ye gɛlɛyaba ye nakɔko la Yoroso mara kɔnɔna na gɛlɛya sabanan o ye bayɛlɛmani ani ka se ka nakɔ lamara o fana ye gɛlɛyaba ye Yoroso mara kɔnɔna na malgré que jiko bɛ yen mais sɔrɔ bɛ kɛ nakɔ la kosɛbɛ mais problème baden min ko o ye lamarali cogo de n'an misaliya yɛrɛ ta jaba bɛ sɛnɛ maaw kosɛbɛ mais problème min bɛ yen o ye bayɛlɛmali ko problème ani ka se ka lamara a ka feere waati la waati min bɛ sɛnɛkɛla nafa kosɛbɛ o de bɛ lamarali gɛlɛya ko fɔ. an b'a lɔn k'a fɔ Mbiya Tarawele ni tun y'ale kan ye fɛn min bɛ yen n'o bolodalen bɛ ala k'a ka sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye fanakaw fɛ yen olu ka maire Abdulayi Kulubali sankura hukumu kɔnɔna na a b'a ka foli kɛ ka jamana kɔni ka bilasirali kumaw fɔ maire ye kuma min fɔ filɛ. ne ye Abdulayi Kulubali komi n denkɛ ka maire ye ne fana an bɛ sankura min kɔnɔ sisan an bɛ dugawu kɛ ala ka san in kɛ hɛrɛ ye an ma balaw minnu b'an da la ala k'o balaw ninnu ala ka o wuli ka bɔ an da la banajugu minnu bɛ yen ni jadi minnu b'an da la ala ka an kisi u tɔɔrɔ ma k'a bɛɛ wuli ka bɔ yen 2020 kɔni a kɛra san ye san min kɛra gɛlɛya san ye gɛlɛya caman ye jamana sɔrɔ a kɔnɔna na an b'a ɲini ala ni kira fɛ 2021 ala k'o gɛlɛya ninnu bɛɛ wuli ka bɔ an kan jamana sɛgɛnna kosɛbɛ mais a se bɛ ala de ka se ka gɛlɛya ninnu bɛɛ wuli ka bɔ yen ka lafiya d'an ma k'an ka jamana basigi a ka ja ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. I kumana gɛlɛyaw kan i ko gɛlɛyaw cayara 2020 kɔnɔ na gɛlɛya jumɛn ni jumɛn misaliya la.
an bɛ se ka min fɔ bana min nana bana in kɛra sababuya ka gɛlɛya don ko caman na o gɛlɛya kelen o sabanan ka na fɔ ka na se député voté ma député voté ninnu gɛlɛya donna na kosɛbɛ o gɛlɛya sababuya kosɔn fɔ ka dan jamanakuntigi ka fanga tiɲɛ o kɔnɔna na jamanakuntigi ka fanga tiɲɛna fɔ ka na se san laban waati ma jamana ma se ka basigi fɔlɔ nin kelen gɛlɛya mɔgɔ t'a hakɛ dɔn an bɛ dugawu de kɛ an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na ɲɛtɛ an sɛgɛnna dɛ mun de la jamana selen tɛ ka suma e yɛrɛ ka filɛli la gɛlɛyaw ko caman b'a kɔnɔ ɲɔgɔn lagosiw ni juguyaw an ka ko fanba yɛrɛ de y'o ye fɔlɔ mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ de mɛ n'a kɛra mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn senkɔrɔma cɛ i b'a ye jamana basigili ka gɛlɛn parce que mɔgɔ minnu bɛ ɲɛfɛ ni mɔgɔw y'olu senkɔrɔma cɛ aw dun dulonnen don tigilamɔgɔw fana na i b'a ye a hakilila k'a fɔ ko lafiya bɛna cogo cogo a ka gɛlɛn donc fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ de k'a dɔn k'a fɔ hali n'an di siya kelen an bɛɛ bɛ taa jɛ mali de la bon mali ka lafiya o ye an bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ ni kɔnɔna jɛlenya ye jamana bɛ lafiya jamanadenw bɛ lafiya ɲɔgɔn bonyabaliya fanga bonyana an ka jamana kɔnɔ kojugu k'a daminɛ an ka dɔnnibaaw la ka taa fanga tigilamɔgɔw la mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bonya bilen nin bɛɛ bɛ jamana de segin kɔfɛ fo fɛɛrɛ ka kɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn minɛ de ka ɲɔgɔn gasi sigi ka taa ni tiɲɛ sira ye a ka ca ala fɛ n'o kɛra ala b'an dɛmɛ. Michel Lemari furanjɛla fanga b'an ka jamana kɔnɔ mun de kan ka kɛ hali bi furanjɛla fanga in kuma ka ca nɔfɛ ka se ka basigi n'an ka jamana kɔnɔ. o de ye an ka ɲɔgɔn minɛ ka baara kɛ ni tiɲɛ ye furanjɛla fanga sigikun kɔni ye min ye o de ye ka élection labɛn ka jamana di jamanakuntigi kura ma. furanjɛla fanga sigikun y'o ye mɛ ni ko wɛrɛw taara don a kɔnɔ ka caya dɔrɔn i b'a ye a bɛ laban gɛlɛya caman na donc an bɛ ala deli min na gɛlɛya ninnu de bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka ɲɔgɔn minɛ jamana in ka se ka baara ka ɲɛ n'o jamana tɛ ɲɛ mɔgɔ si kɔ fanda ni faama n'o faama dama tɛ se ka baara kɛ fanda dama tɛ se ka baara kɛ bolongɔni den duuru bɛ cogo min na dɔw ka jan ni dɔw ye mɛ n'i ko k'i bɛ ko fanga ma fɛn fɛn kɛ n'u ma fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ a tɛ ɲɛ o bɛ cogo min na n'an bɛɛ jɛra ka hakilila kɛ kelen ye k'a fɔ ko mali ka se ka ɲɛ mali dilali ko k'o bɛ bɛɛ dusukun na a bɛ fɔ da la cogo min k'a bɛ ten n'o kɛra i b'a ye sisan jamana bɛ ɲɛ mɛ caman de b'a fɔ ko jamana ka basigi jamana ka kɛta o b'a sɔrɔ o tɛ jamana yɛrɛ kɔ o b'a yɛrɛ dɔrɔn de kɔ o de bɛ ko bɛɛ tiɲɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye fanakaw ka mɛri kan ye a y'a fɔ cogo min na gɛlɛyaw yarabi ala ka gɛlɛya ninnu ni ka se k'u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ an sen na n'an bɔra ye min ye juma tɛmɛnen ye an ka radio min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye i ka dɔn k'a fɔ an tɛgɛ ɲɔgɔn fana radio min ko kɔlɔnbada o directeur n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Marukulu ale ka cɛkɔrɔba ntanya nana ale ka cɛkɔrɔba Masa Ramani y'a minɛ a kɛnɛ kan an taara janaja in senfɛ a kɛra bɛɛ bɔra fan balele fɛ mali fan caman fɛ dɔw bɔra fɔ jamana kɔkan na ka na cɛkɔrɔba in tun ye maa ye maa dilakodɔnnen a kɛnɛ kan min ye Burulayi Fɔnba ye ka maaw to sɛlɛdon la ale ye kuma min fɔ ye filɛ. ne ye Burulayi Fɔnba ye ko lagare an bɛ ala tanu ka kɔn anw yɛrɛ dali ɲɛ o y'a sɔrɔ ala ye danfɛn 999 de la dugumakolo sa san caman ni ka sɔrɔ ka na anw adamadenninw da ka anw fisaya ni danfɛn bɛɛ ye ka anw sutura ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ ka soti kulusi don faliti kulusi don warabaw t'a don olu bɛɛ b'a anw ɲɛ ni fanga ye mɛ ala ye anw sutura ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ka tila k'a ka diinɛ kɛ sariya ye k'o sigi anw adamadenw kan ko ni min y'i kun don a kɔrɔ ko ale ala bɛ hakili sigiyɔrɔ d'i ma dugumakolo ko kan ko ka saya k'i ma lafiya ye bayisa anw y'an ka denmisɛnya kɛ ka sɔrɔ a kun donnen don ala ka diinɛ kabini a taara retraite la k'a bɔ faamaw ka jɔnya na ka n'a kɛ a yɛrɛma hɔrɔn ye fo ka n'a bila bi la anw y'a ye ala ka so de kɔnɔ bayisa bɔnnaw a kana kasi bi bita aw kasi don ye bayisa bɔnnaw bi y'a nisɔndiya dɔ ye mɛ nin fɔ ka da mun kan ala kira sarasalim nɛmɛ ni kisi b'a ma a taara dugu dɔ la a ye kabako ko 3 de ye o dugu la n'o ye tabukaw ye a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min muso jiginna dugu bɛɛ bi kasi denkuranin sɔrɔli ye nisɔndiya ko ye nka n'a fɔra ko karisa muso jiginna dɔrɔn dugu bɛɛ bi kasi nka n'a fɔra ko dugu cɛkɔrɔba min fatura dugu maa bɛɛ bi nisɔndiya saya ye kasi ka ko ye aw bi nisɔndiya an ka cɛkɔrɔbaw ka saya la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kaburu dɔ t'u ka dugu la cɛkɔrɔba min ma fatu o su bi don ka da la ye kaburu dɔ ye siranyɛfɛn ye aw b'a ka mɔgɔw su don da la ye ko ɔhɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam nɛmɛ ni kisi b'a ma y'u ɲininka a ko nin ko 3 ne kabakoyara nin na ni muso min jiginna aw bi kasi denkuranin sɔrɔli ye nisɔndiya ko ye n'a ko maakɔrɔba min fatura aw bi nisɔndiya kaburu dɔ t'a ka dugu la min fatura o su bi don da la ye ko ɔhɔ an bi dalu di ma ye kira jaabi u ko n'an ka muso min jiginna anw b'a fɔ ala ɲɛna u ye den d'a ma dɛ ka n'a kɛ maa faala ye dɛ ala kana den kɛ kafiri ye ala an b'a ɲini fɛ i ye den kɛ adamaden ye i ka den kɛ i ka diinɛ dɛmɛbaa ye i ka den kɛ kuranɛ kalanna ye ala e ka sanu dɛ e ye ɲɛnamaya tigi ye ala e hinɛ masa ni dali masa ye o kuma ala i ye den d'a ma ma f'i k'a kɛ kuranɛ kalan kɛ i ka diinɛ dɛmɛbaa ye u bɛ ala tanu k'a tanu f'u bɛ kasi n balimaw n'a ye ala tanu ko la k'a wele i sanuma ka kasi ala da la ala b'o mago dilan ɲɛ bi ko dɔ la kira tile ko tɛ dɛ bi adamaden tɛ kulon ka fɛn ye
o tɛmɛna ka bɔ yen kira y'u ɲininka ko aw ka maakɔrɔba ma sa aw bɛ nisɔndiya aw bɛ nisɔndiya ni mun ye a ko an bɛ nisɔndiya ni mun ye an ye dugawu min kɛ a denna ma ɲɛ fo ka na se bi ma a y'o baara de kɛ o dugawu minɛna fo ka na se bi ma o tuma a ye nisɔndiya n'a ye a bɔra tɔɔrɔ de la ka na hɛrɛ la o la tuma nisɔndiya ko y'o ye o kuma kaburu dɔ t'a ka dugu la kaburu bɛ don da la ka da dalu jumɛn kan kaburu dɔ t'a aw fɛ yen a ko kun ye mun ye an kana ɲinɛ saya kɔ n'i ɲinɛna kaburu kɔ e t'i tolilen ni kɛnɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen o y'i kɛlen ye ba ye ɔ diinɛ de dira adamadenw ma ko yaasa na haramu ani halala dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na diɲɛ ye sɛbɛkɛyɔrɔ de ye an nana sɛbɛ de kama an nana baara de kama ala tɛ maa si ka bato minɛ k'i to maaw joli kɛ k'a min balimaw a ye haramu ye k'a to yen a ka si kɔngɔ na ala kɛra salisamu nɛɛma ni kisi b'a ma a tun bɛ si kɔngɔ na ka tile kɔngɔ na ka mɔgɔw ka bagaw nalen to a kɔrɔ muɲu ni sabali anw nana o de bila dayɔrɔ laban na bi wa a k'a dɔn ko maa maa bɛ yan ko sɔɔni k'an bɛ bolibaatɔ bɛ diɲɛ cɛci k'i b'a fɔ k'an ma tile kelen k'a kɔnɔ wa n'an y'o bila an kɔnɔ ka hakili to yan na i b'i ka bitigi dayɛlɛ k'a fililen to yen ka taa seli misiri la ka n'a sɔrɔ yen i ka bitigi t'i datugu i ka misi t'i soɲa yan ne an ma da yan nali de la an ko ka di ala ɲɛ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan anw ka laban ka taa kɛ kokolonkɛla ye ka taa kɛ ala kotaba ye n'i bɛ n ko kɔrɔ dɔn a y'a tɔgɔ dɔ kuma na gɛrɛnw bɛ sigi bi anw bɛ ko dɔ tuma min na i tun bɛ taa cɛkɔrɔbaw dalajɛlen sɔrɔ kuranɛ kalan de la kuranɛ bɛ dayɛlɛ bi i bɛ taa gɛrɛnw sigilen sɔrɔ ka saya ka taa ka saya n'i ye janɛmɛden bɔ k'a lajɛ kɛmɛ kulo o kɛmɛ kulu i bɛ taa sɔrɔ min jogo y'a yɛrɛ don janɛmɛ na o tɛ tɛmɛ 7 kan 93 o bɛ nɛɛ y'a yɛrɛ don janɛmɛ na nɛɛ man ɲi a y'a tɔgɔ dɔn nɛɛ na nɛɛ de bɛ maa sama ka taa janɛmɛ na o de kosɔn ala kira sallallahu alaihi wa sallam nɛɛmɛ ni kisi b'a ma a ko sahabaw ma don dɔ k'ale mantɔw bɛɛ bɛ don alijinɛ na ko fɔ ni min banna sahabaw y'a ɲininka ko jɛni ne bɛ ban ko ni maa min banna ka ala ka yamaruya k'a labato k'o de banna ka don ko kɔnɔ tɛ k'ale mantɔw bɛɛ bɛ don aw mahamadu mandenw o de y'anw ye kira minnu tɛmɛna olu n'u ka mandanw olu tun bɛ tile 100 kɛ ka taama furancɛ min kan anw ka kamalenni san 25 o bɛ baliku maa 70 ka tile 100 taama kɛ n'u ye tile kelen ala y'o kɛ anw mahamadu mandenw ye anw mahamadu mandenw anw bɛ boli fiɲɛ sanfɛ kira minnu tɛmɛna olu bɛ san 10 kɛ ka taama furancɛ min kan an b'o boli ɛri 4 ɛri 5 ɛri 6 an bɛ taa jun wa an b'a fɔ nɛgɛ ɲɛna an ma se an se yɔrɔ dɛ an bɛ taa tugu nɛgɛ la nɛgɛ tɛ jigin n'an ye a bɛ sanfɛ maa 400 maa 300 o bɛ sanfɛ o bɛ boli n'anw ye san 10 n boli a b'o kɛ ni ɛri 8 o tɛ anw bɔ sa anw d'an den da sa ka ala bato ɛri o ɛri seli fana ni lasara ni fitiri ni safo ni fajiri o man dɔgɔ wa o ka dɔgɔ ala bato la ala ye min kan mahamadu mandɔ a m'o kɛ machine ye anw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ tile 100 taama ye a ka ca n'o yɛrɛ diɲɛ da mahamadu mandɔ aw ka ala bato bɛ kɛ seli fana ni lasara ni fitiri ni safo ye bilen ɛri o ɛri aw man kan ko dɔ kɛ ala ɲɛ. an balala k'a fɔ nin kɛra sɛlɛdo la o kɔfɛ a dɔgɔkɛ Lasana Kulibali ale b'a ka teriya seereyaw kɛ an ka lamɛn. ne tɔgɔ Lasana Kulibali ne ye entrepreneur fana Ganka la n ye société civile premier vice président banbaatɔ n'o ye ala ka hinɛ Isa Kulibali la a ka lamɔden de ye ne ye an ye jafara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n taara a nɔfɛ Banamba gravido 80 wagati ne seginna ka taa Prosper la ka n ka école tɔ kɛ a ye ne lamɔ a ka baara kɔnɔna na a nana cɛkɔrɔba nana ban a y'a ɲini ka na gɛrɛso la pour que a b'a hakili to du la a n'a ni sisan cɛ a tɛ foyi la ni ala ko baara tɛ misiri o misiri n'a taara a y'a se k'o la a caman yɛrɛ bɛ yen a tun b'u wele ni alimami m'a sɔrɔ don dɔ la a bɛ maaw laseli o kɔni ne lamɔ nin de kan ka balo i halala la maa min bɛ wari baara san joli joli k'a kɛ kɔnti min nɔ minɛ o man ca a kɔni y'an ɲini de k'an ka balo an halala la balimaya juru an k'a tugu. le vin yɛrɛ jɔnni mun don a bɔra min. anw bɔra Segu kɔni an mɔkɛw olu sigira kunani ngɔn bi min na jɔnya tɛ tilenna n'o tɛ an ye jɔntigidenw de hali an ka jɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ o y'a sɔrɔ Banamba a ko k'ale matigi nana a ko i kana to maaw ka nin mɛn an tɛ jɔnya tile la bilen ni fɛn min t'i fɛ don min na i kana a ɲini fɛ donc fo ka taa bɔ yen a ma sɔn ka o fɛn bilen an kɔni ye Segu ka d'origine de nka ala barika la anw bangena yan du cɛman 2 kɔrɔbalenw de bangena Segu a yɛrɛ ni tubabuw ye baara kɛ a ye guerre coloniale kɛ ka tila ka produit acheteur de produits agricoles ye tubabuw ye n'a bɛ f'a ma espoir o de kɛra sababu ye k'a sigi yan. Lasana Kulibali ka kuma kɔfɛ yaasa ka bɛrɛle kuncɛ Isaka Jabate fana jeliba y'ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ a kan o filɛ. Isaka Jabate fana ya Isa Kulibali sigiɲɔgɔn ɲuman balima ɲuman cɛɲɔgɔn ɲuman kanuɲɔgɔn ɲuman kinda in na ya maa fila tɛ se ka ɲɔgɔn sɔsɔ a ka silamɛya ko la a ye yɔrɔ yɔrɔ kɛ misiri min b'an kɔrɔ yan o misiriw kulo k'a tɛ dɔwɛrɛ k'u ka misiri kolo bira bajala ko misiri min n'an bɛ seli a kɔnɔ bi ni juma don o duloma kun don pɔndala misiri o duloma kun don yani ka juma dɔ in kawuriya a kun bɛ seli ya fɔlɔ de juma misiri juma dɔ in bilalen sen kan a tun bɛ taa seli juma misiri ba la
o juma misiriba kaba fa bɛ balola o baara daminɛ n'a fa ɲɛna a fa y'a seko k'o la mɛ bi fa tɛ balola isa yɛrɛ y'a seko damajira bɛ kɛ misiriko in na juma o juma a bɛ taa seli ye de a dɛsɛr'o la o ma mɛn isa a n'a dɔgɔninw cɛmancɛ bɛn d'a kun don a n'a balimaw cɛmancɛ bɛn d'a kun don n'a ye gɛlɛya ye fan o fan ale de bɛ wuli k'i cɛ d'a la ne yɛrɛ o seere ye sabu a bɛ n bila ka kuma dɔw la n yɛrɛ ka bila Isa ka kow la a ju wulila ka b'an faw la u fa balola fana fo ka s'a saya ma Chief Denfila t'a bolo ni ne faw tɛ n'o ye Malamini Kulubali ye n'a bɛ ko o ko kɛ muso o muso b'u ka du kɔnɔ ni ne faw ma min ɲini ne yɛrɛ y'o ɲini ni anw bilara Isa ka kɛnɛ kan an k'an ka se ka kuma gɛlɛya dɔw mana so kɔnɔ a bɛ ne wele taa kuma karisa fɛ a k'a kɛ tan a k'a kɛ tan a n'a badenw jɛ a ma sɔn tiɲɛni ma o ye kabi kununko ye fo bi sigidalama bɛɛ ko k'u y'a fara Isa ma balima bɛɛ ko k'u y'a fara ma ka d'a ka kɛta kan ka d'a ka fɔta kan ala ka lahara sɔnzuma ye ci b'a bonya kosɔn bido lɔhɔrɔmɔ salatu nabiw an balodan k'a fɔ nin tun ye Saka Jabate kan ye banbaatɔ ala ka badabada nɔgɔya ka koto nɔgɔya yɛrɛ ye a y'an kɔn kiti minɛ la ko nɔgɔya diɲɛ bi tan dɛ don dɔ sɔgɔmada fɛ walima don dɔ wula fɛ walima don dɔ su fɛ o tɛ k'i ɲɛna ala k'an ta o kɛcogo ɲɛ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'i bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Indonésie jamana ka jɔ fana tɛmɛnen na yɛrɛ la k'a fɔ fɛn min ye dugukolo yɛrɛ dɔ o kɔni kɛra Indonésie kaw fɛ a kɛra yɔrɔ min na yɔrɔ min bɛ wele ko l'île de Selebe kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ in k'a fanga kɔni bonyana kosɛbɛ k'a kɛra sababu ye ka maa 26 ɲɔgɔn na kɔni k'olu bɔ o ni na ko an bɛ yɔrɔ minnu wele ko bâtiment ko a kɔni o caman kɔni kari k'o bin fo ka taa se u ka kɛnɛyasoba dɔ kɔnɔ n'o ye hôpital ye ko a kɔni kasara se nin bɛɛ lajɛlen ma cakɛda min wele ko agence de gestion des catastrophes olu ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ko min kɛlen filɛ ko bɛna laɲini kɛ ka wulikajɔ kɛ k'a ɲɛ dɔn k'a fɔ nin ko a bɔra fɛn min na ka se k'o daɲɛnamaya n'an bɔra yen an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen a jira la k'a fɔ fɛn min ye États-Unis yɔrɔba min wele ko Capitole n'o ye wasadenw yɛrɛ ka lajɛrɛ yɔrɔ ye ko fɛn min ye wulikajɔbaw ye n'o ye mobilisation k'o kɔni bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ a jira la k'a fɔ Joe Biden n'ale ka sigi yɛrɛ bilalen ka bila janvier kalo tile 20 nata in na ko fɛn min ye lakanabaaw kɔni ye a sugu bɛɛ lajɛlen k'u kɔni farama ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ kɔfɛlen na ka se ka lakana ka ale kɔni sabati kosɛbɛ kosɛbɛ ale bi États-Unis kɔnɔna la a jira la k'a fɔ fɛn min ye Donald Trump